Shirifula Jakan so filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ lase aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Ala ma jɔ sabatira ka wuruki ka baman ka to ma. Nin ye Ngo ka lase min bɛ kɛ nin tuma ninnu na dɔgɔkun o dɔgɔkun aw ɲɛkɔrɔ nin waati ninnu na. Kana sigi ka ɲɛfɔli kɛ aw ye Ngo kan. Ngo yɛrɛ ye mun ye? Ngo kan ka kalan mun na? Ngo bɛ na mun ɲa? Faso jumɛn bɛ yen nɔ ni a ma ka kan ta ni a tora kɔ? Ɲɛfɔli ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye nin ye. Shirifula Jakan so mɔgɔw olu ka waleɲuman dɔn foli bɛ ka lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye ko aw ni jɔ. Shirifula Jakan so a ɲɛmɔgɔ so mɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu tɔgɔ la. An b'a fɔ aw ye k'a fɔ Ngo ka laseli in kɔnɔna na dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ wele bila an ka Ngo karamɔgɔw ma olu kana ɲɛfɔli kɛ. Bi ɲɛfɔli kɔnɔna na an ye wele bila an ka Ngo karamɔgɔ ba dɔ ma. A tɔgɔ de ye ko Simplice Kabure. Ale ye Ngo karamɔgɔ ye wa wuyangililaba don sabula a bɛ wulikajɔ la walasa système min bɛ yen nɔ ni o ye système ɲuman ye. An b'a fɔ système de ma ko kangeya. Walasa kangeya ɲuman bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ cogoya min na an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka se ka bɔ a la. Wulikajɔ b'o la. An b'a fɔ an karamɔgɔ Simplice Kabure ma ko ani jɔ. Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Ayiwa sisan aw y'a dɔn k'a fɔ maa min b'an ka kɛnɛ kan ale de ye Simplice Kabure. Karamɔgɔ bi kana an ka kɛnɛ kan an y'a weleli bila e ma i ka kuma fɛn min kan bi an b'a fɔ ko kan parce que i b'a mɛn mɔgɔ caman da ko ni faso kan ma ta jamana tɛ taa ɲɛ. Diɲɛ jamana si tɛ ni min i ka kan ta i tɛ taa ɲɛ. Karamɔgɔ ne ɲininkara ko kan yɛrɛ ye mun ye e bɛ se ka mun fɔ an ye kan ye mun ye? Salatigi kungo jan Adama Kamara. Kan diɲɛ lɔnkotigi bɛɛ ani lɔnnikɛla bɛɛ ka fɔ la kan ye adamaden yɛrɛ dɔ de. N'a fɔra kan o ye adamaden yɛrɛ dɔ de. O kama Ala ye an dan k'an kɔlɔw bɔ ɲɔgɔn ma ka tila ka kan dɔ don an da. O kɔrɔ de k'o kɛ an taga ɲɔgɔn ye. Ni dɔ bɛ adamaden na ni moteur bɛ adamaden na i moteur ye kan ye quoi. A bɛ faamu. Donc o la n'i ka kan don ba la a bɛ komi i bɛ k'i ka moteur entretien de kɛ. Nka n'i ka kan bila a bɛ komi e moteur fagalen de don. Boli o boli kɛnɛ kɔni kan e tɛ kɛ yen quoi. E bɛ to bolifɛnw kɔ de. A bɛ faamu. Donc o la n'i ko kan ye mun de ye UNESCO yɛrɛ ye min yira. UNESCO tɛ dɔwɛrɛ o ye l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture. O kɔrɔ de ye ko mantun lajɛlen sinfonyalenw lamɔgɔyali ani lɔnko ale ni lɔnniya kama. Donc o organisation ba in a siège de bɛ Paris. A bɛ faamu. Donc ale sigira sen kan en 1945. O kɛra Jaba kɛlɛ kɔfɛ n'o ye kɛlɛ filanan kɔfɛ n'o ye deuxième guerre mondiale. A sigira o kɔfɛ ko Jaba kɛlɛ nana kanw menacer. O de guerre mondiale ye. Donc ko o nana kana kanw menacer ka d'a kan kan bɛ menacer facteur dan dɔ de la. O menaceli dɔ ye jumɛn ye? I b'a ye ni si yɛrɛ bɔra yen pewu donc a kan fɔbaga tɛna kɛ yen bilen. O ye kan tununnen ye. Ni si bɔra yen o kɔrɔ ni race dɔ bɔra walima ethnie dɔ bɔra yen donc o y'o ethnie ka kan de exterminer len ye. Bari ni ethnie tɛ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna kan in fɔ a nɔrɔ. O ye a dɔ ye. Filanan bugunbaliya. O y'a sɔrɔ aw yɛrɛ la buguna de. Donc o la sisan nɔ komi Jaba kɛlɛ filanan nana ni o kɔlɔlɔba ninnu ye u y'u teliya diɲɛ lɔnnikɛlaw y'u fara ɲɔgɔn kan k'u senfonya k'o de wele ko UNESCO. Donc k'u sigi sen kan ko walasa kana kanw la sauver kana adamadenya la sauver. O la sauveli sira fɛ sisan o kɔrɔ kana u bɔ bolo la. Donc o bɔ bolo la sira fɛ sisan UNESCO yɛrɛ de ye a dɔ ja sisan ka kankari da bɛɛ lajɛlen ye ko dunya bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni a ka se min kan ye. O kɔrɔ i yɛrɛ kan i fa kan. O ye dunya bɛɛ lajɛlen gologoya b'o la golofin bɛ o la. O kɛra en 1945 san 1945. Donc o sen fɛ u tilara ka yira tuguni ko n'i y'a ye olu ye nin fɔ k'u ma fɔ ten dɛ ko ka d'a kan kodɔnnaw dama dama de faralen don ɲɔgɔn kan ka nin hakilina in ta k'u y'a ta k'u dɛnnen to jumɛn na k'u ye jateminɛli de kɛ ka d'a kan ko ni jate ye adamaden jɛ dɔrɔn i ka kow ma dafa.
do jateminɛli kɔnɔna na ko diɲɛ kodɔnna baw ye min fɔ ka kɔn UNESCO yɛrɛ sigili ɲɛ 1945 ko le premier facteur de développement d'une nation c'est sa langue o de ye manton adamaden jamakulu i ka tagaɲɛ i ka wurukili o denyɛrɛ fɔlɔ o sɛmɛyɔrɔ fɔlɔ a pied fɔlɔ ko i ka kan de o kɔrɔ ye n'i ye jamakulu kan mɛn ko olu taara ɲɛ a fɔ dɔrɔn ko u y'u ka kan fɔlɔ de bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka tugu kɔ mɔgɔ minnu bɛ flash la minnu bɛ ka langi kɛ anw yɛrɛ fɛ yan université kɔnɔ u bɛ nin faamu kosɛbɛ kodɔnna bɛɛ bɛnnen don nin kan bon yɛrɛkolobagatɔw fana n'o ye islam diina mɔgɔw ye bon i b'a ye u b'a fɔ ko silamɛya donkan silamɛya yɛrɛ jɔsenw i ka jɔsen 5 hakɛ de don n'i ye donkan fɔ ka ban i bɛ seli i bɛ sun i bɛ jakaw bɔ ni se kɛr'i ye i bɛ taa hiji la makan bon a fɔra ko a donkan n'i ye o fɔ o kɔfɛ de seli ni sun ninnu bɛ na donc i yɛrɛ bɛna ja premier facteur de ye jumɛn o de ye a donkan ye a bɛ faamu wa mais e k'i ban ka donkan fɔ dɔrɔn miliyɔn b'i kun ka taa makan ka taa hiji i taara hiji kɛ jɔn ye i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ i ma silamɛya i ma tɛmɛ a donkan fɛ o e ma don fɔlɔ quoi i kɔni i taara tourisme de la kunfan bɔ sinon o tɛ hiji ye quoi e ka hiji tɛ reconnu o a bɛ faamu parce que a fɔra e ka tɛmɛ sira min fɛ e ma tɛmɛ o fɛ bon jamana si de tɛ yen nɔ ko i tagara ɲɛ Russie bɛ o la États-Unis bɛ o la Angleterre bɛ o la Allemagne bɛ o la Faransi yɛrɛ bɛ o la Chine bɛ o la i ɲɛ bɛ jamana o jamana la ko diɲɛ bɛ ka girin a kan bi a si de ma taa ɲɛ a ka kan in kɔ bon ni dun ye ni jamana ninnu ka dɔ fɔ kɔrɔw ta k'a lajɛ a si kun tɛ yen nɔ min tun ye faama ye a tɛ yen a bɛɛ tun fantanlama don. O ye jamana minnu tɔgɔ fɔ tan k'a fɔ ninnu tun ye sebatigiw ye kabini Ala ye diɲɛ da o tɛ dɛ o tɛ i y'a ye u y'u sinfonya de bon komi anw kɛra manton kelenw ye an ka kan ka lataga ɲɛ cogo di an ka kan ka wuriki cogo di an ka kan ka développer cogo di économiquement ani socialement bon maintenant u nana jateminɛ i économie o i social o ko nin sinfonya ɲa dɛ i bɛ économie kɛ kan dɔ de la o i b'i sinfonya kan dɔ de la o i b'i organiser kan dɔ de la o bon ko an k'a lajɛ sa an kɔni kɛra kan bɛn de ye kanw caman bɛnna ɲɔgɔn ma ka sigi o kan ye i b'a sɔrɔ Russie sisan kan 59 hakɛ o de bɛ Russie mais u ye kan kelen de ta k'o kɛ kunnasigi kan ye k'a fɔ a ma ko Russian a bɛ faamu Russie ma ban u ka kan 95 la ka na faran ta dɛ a ma ban kan 59 na ka na faran ta dɛ a ma ban 59 na ka taa anglais ta dɛ a ma ban 59 na ka taa allemand ta dɛ o 59 yɛrɛ de cɛ ma ye u jɛna ni a ye ko anw ye kelen ye anw de kan ka wuruki sira kelen fɛ k'an ka kelenya k'o sabati diɲɛ kɔnɔ sisan an ka yira diɲɛ mana ko anw bɛnna ka kan kelen ta k'o kɛ kunnasigi kan ye Russie den bɛɛ k'i fara ɲɔgɔn kan k'i jija ka dɔ faamu o kan in na wurukili denyɔrɔ fɔlɔ de ye nin ye o de ye ka don da kelen fɛ ne nin tɛ jamana o jamana kɔnɔ i bɛ yɛrɛ nɛgɛn de la tagaɲɛ kɔni i b'a kuma de mɛn i b'a fɔ mais tunya yɛrɛ la n'i nana sigi tagaɲɛ kuma bɛ fɔ kɛnɛ min kan n'i nana sigi o kɛnɛ kan e bɛ ɲininka fɔlɔ de o est ce que a bɛ faamu e yɛrɛ bɛ ka tagaɲɛ kuma min fɔ fɔlɔ i bɛna fɔ kan jumɛn na e ye jɔn ka mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ e bɛ min e bɔra min da t'i tila yen dɛ i kumakan de b'i tila yen sisan a ma se k'a fɔ bilen n bɔra Afiriki o a ma se k'a fɔ n bɔra Chine o a ma se k'a fɔ n bɔra Nippon kan ka sɔrɔ e da dɔrɔn n'o ye Japon ye o kan ka sɔrɔ e da dɔrɔn Faran kan ka sɔrɔ e da dɔrɔn a bɛ dɔn k'i ma bɔ Mali la i y'a ye Anglais kan ka sɔrɔ e da dɔrɔn voilà a bɛ dɔn k'i ma bɔ Mali la an ta yɛrɛ nɛgɛn de ye dɛ i b'a fɔ an bɛ ka min kɛ nin ye k'a fɔ ko langue officielle Mali kɔni yan k'o ye français ye o kɔni o ye jama ka hakɛ to a bɛ faamu ten quoi i y'a ye hali ni fa tɛ a bɛ sɔn ka surunya o la quoi kodɔn kɛnɛ kan quoi kodɔn sira kan o ye yɛrɛ nɛgɛn de ye donc k'a fɔ ko langue officielle a bɛ don cadre min kɔnɔ na o ye néocolonialisme de cadre ye n'o ye maracogo kura ye a bɛ faamu donc o maracogo kura sira fɛ mun de bɛ kɛ i marabaga bɛ a ka kan de lawajibiya i kan k'o tinti ka k'a imposer i kan a bɛ b'a fɔ tuma min na u nana jɔlɔkɔw don i tɛgɛ la k'a fɔ i bɛ nin kɛ jagoya marifa daburu ɲɛsinnen filɛ nin ye ma jɔlɔkɔ filɛ i tɛgɛ la busan filɛ jagoya i bɛ tɛmɛ nin sira de fɛ sagoya t'i la o bɛ tɛmɛ o sira fɛ o wagati de u b'i jagoya ka kan in tinti i kan o y'a ye n'u bɛ yan n'u taara ka ban u n'u ka kan de kan ka taga
e man ka o kan in ta ka i balaw ma k'a fɔ e b'i ka kodɔn ta o kɔnɔ ka d'a kan yan'u ka na kodɔn tun bɛ fɛ kan dɔ la o tun ye kan jumɛn ye donc ni jate ninnu f'an ka ninnu de jate minɛ fɔlɔ donc k'a fɔ kan ye mun de ye fɔlɔ kan ye adamaden yɛrɛ de ye n y'a f'i ɲɛna ni dɔ b'i la ni moteur b'i la ni dynamo b'i la o y'i ka kan de ye n'i ye a entretien kɛ ka dan hakɛ mun na diɲɛ fana bɛ e la kodɔn k'i kofɔ ka dan o hakɛ de la hali n'a y'a sɔrɔ i ka dɔgɔn a bɛ faamu nka ni e y'i ban a la pewu donc a bɛ fɔ ko tu n'es pas suffisamment entré dans l'histoire o kɔrɔ de ye jumɛn dɔ fɔ b'i bolo koyi ko nka i tɛ ka diɲɛ kɛ e tɛ ka diɲɛ dɔ tigɛ kɛ quoi sabu e bɛ ka diɲɛ kɛ bolo wɛrɛ de ma i y'a ye i bɛ ka kan min fɔ a ka ca la i bɛ diɲɛ kɛ olu kan fɔbagaw ka sira in dɛ olu ye sira mun don i kɔnɔ dɛ n'i bɛ ka diɲɛlatigɛ fɔ a kan na dɛ e bɛ diɲɛ lawaleyali bɛɛ kɛ olu ka kankeya in de kan u ka balanba in de kɔnɔ o de y'u ka système in ye quoi i y'a ye donc kanko jaabi la kuma dandɔ minnu bɛ yen nɔ o de ye nin an filɛbagaw a y'a dɔn sisan k'a fɔ maa min b'an ka kɛnɛ kan o de ye nko karamɔgɔ Simplice Kabure ale ye wuyankilaliba ye sabula ɲɛfɔli min bɛ a bolo o de ye walasa an bɛ se k'a dɔn cogo min na k'a fɔ anw ye jɔn de ye yala jɔyɔrɔ b'an na wa jɔyɔrɔ man ka k'an na wa fo an k'o dɔn fɔlɔ de a y'a karamɔgɔ y'a fɔ i ka kuma la k'a fɔ kan diɲɛ jamana bɛɛ wɔrɔ diɲɛ jamana kununnen bɛɛ sirilen bɛ kan de la u b'o bila u ɲɛ fɔlɔ kan mago bɛ sɛbɛnni la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'o kalama tariku kɔnɔna na cogoya min n'o ye dɔfɔ kɔnɔna ye diɲɛ mago bɛ sɛbɛnni la ni min ye sɛbɛnni kɛ don misaliyala yɔrɔ sɛbɛnni an ye sɛbɛnni kɛ n'o ye baliku kalan ye ka tubabukan sɛbɛn ka o fɔ an ka kan na o yala o fana tɛ sɛbɛnni dɔ ye wa ou bien ka arabu kɛ ka bamanankan sɛbɛn sɛbɛnni fana i bɛ se ka mun fɔ o ko la ye ni ko ka kuma sɛbɛnni kan sɛbɛnni fo mɔgɔw ka a faamu fɔlɔ kan baara ɲɔgɔn de ye sɛbɛnni ye kan lasago minan o de ye sɛbɛnni ye adamaden ka lɔnniya bɛ a ka kan min kɔnɔ o b'a yira o lɔnniya in sɛbɛnni de bɛ kɛ sababu ye k'o lɔnniya in sauver i b'a fɔ UNESCO nana ka diɲɛ kan sauver cogo min donc sɛbɛnni de bɛ kɛ sababu ye e ka lɔnniya in k'o lamara a kana tunu i la hali n'e tɛ yen mɔgɔ bɛ sɔrɔ i kɔ i y'a bila yɔrɔ min na k'a daminɛ o dakun na nka ni i m'a sɛbɛn i b'a ye n'i tagara i n'i ka lɔnniya o de bɛ sa donc sɛbɛnni nakun ye de ka kan lasago o la ni sɛbɛnni ye o ye o yala dunuya bɛɛ de kan ka jɛ sɛbɛnni sugu kelen na wa wala a bɛ ɲɛ jumɛn na ka d'a kan sɛbɛnni caman tɛmɛna anw fɛ yan sisan fana sɛbɛnni dɔ bɛ an bolo ko o bɛ ka kɛ ko an ka kanw sɛbɛn i b'a fɔ i bɔra ka fɔ sisan cogo min na n'o ye dennafila kunda ye bon fo mɔgɔw k'a dɔn diɲɛ kɔnɔ kan minnu ye sugu kelenw ye olu de bɛ jɛ sɛbɛn sugu kelen na quoi y'a ye kan minnu ye sugu kelen ye sɛbɛnni sugu kelen olu de bɛ jɛ o la walima sɛbɛn sun kelen donc sɛbɛn sun de ye alphabet ye donc kan minnu ye sugu kelenw ye olu de bɛ jɛ o la lama dɔ ye jumɛn misali dɔ ye jumɛn i b'a ye arabu ale ni faran n'o ye faransɛ ye ale ni alima ale ni rusi ale ni anglais n'i ye ninnu jate minɛ u kɔlɔw la sugu kelenmanw de don a bɛɛ ye golokɛw de k'u bɔ ɲɔgɔn na an b'a fɔ ko gɛnmalakaw kori donc i b'a ye jɛmanw de don nka n'i y'a jate minɛ latɛnw ni faranw ale ni gɛrɛkiw ale ni alimaw olu jɛlen bɛ sɛbɛn sun kelen de la n'o ye an bɛ min wele bi ko alphabet latin ni an bɛ k'a fɔ ko alphabet français k'a sɔrɔ faransi ta tɛ a bɛ faamu wa donc o faransi ni alimaɲi ni angleterre olu ye kan sugu kelenw di o kama olu jɛra sɛbɛn sun kelen na n'o ye alphabet sugu kelen ye bon i b'a ye arabu minnu jɛlen don munna arabu ma taa o sɛbɛn sun in ta ka d'a kan arabu ka kan suguya latɛnw ka sɛbɛnni in tɛ se ka o sɛbɛn a ɲa yɛrɛ ma a tɛ se donc u tɛ sɛbɛn sun kelen donc o la an ka kuma dɔ la an b'a fɔ ko n'i ye dugu dɔ tufa ta k'a da dugu dɔ bugu kunna n'a ma bonya a ma a bɛ dɔgɔya a la voilà bon min ye anw ta in ye ka faransɛbɛnni ta ka na a kɛ k'anw ka kan lasɛbɛn k'anw ka yan kan lasɛbɛn o ye dɛsɛ boloma de ye o ye n'an dɛsɛra yɛrɛ an bɛ o de kɛ sinon tuɲa yɛrɛ yɛrɛ la minnu bɛ a kan hali sisan u b'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka sɛbɛn sɛbɛn cogo tɛ a la
a tɛ se k'an ka lɔnniyaw lamara a tɛ se k'an ka miiriyaw labɔ i b'a fɔ an ye miiriya in laɲini cogo min ni an tɛ yen sɛbɛnni in ka kɛ an ka ci lasebaga ye sɛbɛnni min b'u bolo n'o ye latin sɛbɛnsun ye n'o ye dennafilan sɛbɛnni in ye a tɛ se ka an ka miiriya labɔ a t'a labɔ bamanan kunda a t'a labɔ maraka kunda a t'a labɔ sɔngɔyi kunda a t'a labɔ sisi kunda yan nɔ siya kelen de tɛ an ka dugukolo kan yan k'o ka miiriya bɛ se ka labɔ ni dennafilan in écriture a tɛ yen o kama an y'a ɲini an ka to ka barolasigiw kɛ ka kumaw kɛ ni u ye hakili yira ɲɔgɔnnaw de don y'a ye UNESCO ko an ka balo ni si min kan de ye nka a ma fɔ an ka balo ni todunkan ye o kɔrɔ ye jumɛn ye aw kana fɛn dɔ imposer anw kunna ka da kan aw dahirimɛ bɛ a la n'i m'a fɔ i tɛ balo mais an ka objectif de viser nin ye dɛsɛ boloma de ye ni sɛbɛnni wɛrɛ tɛ an bolo tiɲɛ na an bɛ a ta ten walasa an kana sɛbɛnsun tanya nka ni sɛbɛnsun dɔ nana sɛbɛnsun min ni yanni a ka sindi a miirinan taara a tigi fɛ k'an ka kan lahalaya ta k'a mankanw jate minɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛnni sogolo ni o mankan ye n'an bɛ a wele ko écriture ko ye n'o ye ko sɛbɛnni ye a kun tɛ k'a fɔ ko i bɛna na kan dɔ de imposer o kɔrɔ ka kan dɔ de tinti si wɛrɛw kunna dɛ i b'a fɔ marakaw kunna walima filaw kunna o tɛ dɛ sɛbɛnni dɔ de don min bɛ se ka bozow ka lɔnniya labɔ min bɛ se ka filaw ka lɔnniya labɔ min bɛ se ka bamananw ka lɔnniya labɔ min bɛ se ka marakaw ka lɔnniya labɔ ainsi de suite donc munna n ko ninnu ka sɛbɛnsun tɛ se ka an ka miiriya labɔ i b'a ye tuma dɔ la an ka kumaden dan dɔw bɛ yen nɔ n'i kan ma jigin ni a ye a bɛ kɔrɔ dɔ di nka o kumaden kelen kelen n'i kan ma yɛlɛ ni a ye a bɛ kɔrɔ wɛrɛ di bon ni e ko ninnu ka o kumaden fila in sɛbɛn k'a bɔ ɲɔgɔn na latin sɛbɛnsun in na a kɛcogo tɛ a la a tigi b'a sɛbɛn ni miiriya min ye n'a y'a da nin kan sisan ko mɔgɔ wɛrɛ kana ka n'a kalan o b'a kalan ni miiriya wɛrɛ ye sɛbɛnni a ka cidenya kɛra cogo di est ce que a sera ka ci lase yan voilà o kumaden dan dɔ ye jumɛn ye i b'a ye n'i ko bala o ye bɛɛ bɛ min dɔn bala fɔ bon o kumaden kelen n'i kan ma jigin ni a ye k'a fɔ bala aw bɛ taa kungo de kɔnɔ sisan o ye jolo bɛ min de la an b'a fɔ o ma ko bala n'a jolo bon ni e ko latin sɛbɛnsun na sisan k'e k'a sɛbɛn bala ka tila ka a sɛbɛn tuguni ko bala ɲɛnabɔ cogo t'a la e yɛrɛ min kelen y'a sɛbɛn fɔlɔ e tɛ se k'a ɲa ye kuma tɛ ka taa lase mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ tunu e la quoi o ye kelen ye n'i ko sisan kala bɛɛ bɛ o dɔn min bɛ kɛ ka sogo bon o ye kala ye nka n'i ko kala dɔw bɛ se ka sɔrɔ hali furanan kala ye a bɛ se ka sɔrɔ hali fɛn nka kumaden kelen de don i y'a ye n'i kan ma yɛlɛnna a bɛ kɔrɔ dɔ di n'i kan ma jiginna a bɛ kɔrɔ dɔ di ninnu ka sɛbɛnsun tɛ se ka kala ni kala bɔ ɲɔgɔn na n'i ko kɔnɔ o bɛ yen n'i ko kɔnɔ o bɛ yen a tɛ se k'a woloma n'i ko tama o bɛ yen n'i ko tama o bɛ yen sana o bɛ yen sana o fana bɛ yen sana ye yiri de ye nka sana o ye sanajalan de ye est ce que a bɛ faamu donc k'a fɔ ko a tɛ se k'a ɲɛnabɔ a tɛ komi groupe dɔ de wulila don n'a dugujɛ dɔrɔn k'a fɔ an nana sɔrɔ nin sɛbɛnsun tigilamɔgɔ bɛ tan bon tiɲɛ na an tɛ tubabukan fɛ o kama ko mɔgɔ si tɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ depuis don fɔlɔ min na kalan bɛ daminɛ kun ko la mun de bɛ f'i ye kari masina i bɛ ka na sɛbɛnni de kalan n'o ye n ko sɛbɛnni ye i bɛ ka na sɛbɛnni de kalan ɔ o kɔrɔ de ye jumɛn ye sa e kana miiri ko e ye si wɛrɛ ye ɔ k'e ni sɛbɛnni kalanni man kan ko ka da k'a fɔra a ma ko n ko ɔ e dun tɛ o kan mɛn o kama an ko langue imposeli ko tɛ yan nɔ nka écriture ko de don i y'a ye bon an tun bɛ phonétique niveau de la n'o ye phonème niveau ye k'i kan ma yɛlɛ k'i kan ma jigin an b'a fɔ o de ma ko kan masere ka kuma fɔ k'i kan maseriya n'a ye k'a dɔn tigitigi n kan bɛ nin de ma n ko de ko jala n'o ye yiri ye tigitigi nka a ma jala f'i ye dɛ n'i ye jala ta kurusi jala ni fɛn ninnu b'a la nka fo sɛbɛnni de ka se ka e miiriya o lase e tagalen kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ ka na ka o di a ɲa yɛrɛ yɛrɛ ma donc sɛbɛnni de nafa ye nin ye donc sɛbɛnni ye mun ye fɔlɔ sɛbɛnni ye adamaden ka kan ka da kan adamaden ka lɔnniya de bɛ lasago kan kɔnɔ o adamaden fana ka kan lasago mina o de ye sɛbɛnni ye o kɔrɔ a ka lɔnniya lasago mina o de ye sɛbɛnni ye donc n'i ye lɔnniya ta k'a lajɛ ani lɔnkow ani melekuyaw faamu camanw de bɛ olu kɔnɔ donc n'i y'o faamu caman lɔnko de ye science ye donc melekuya de ye littérature ye lɔnniya o de y'i ka culture ye donc n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u lasago n ko de bɛ se ka a lasago e ye mais i ye kuma min fɔ n'o ye dennafilan kunda ye kɛɲa de tɛ a la quoi ka da kan an ka fɛnw explication yɛrɛ la
u t'a dɔn u bɛ explication ni a étymologie u b'a kalaso cogo min u t'o dɔn kelen a faamu bɔra yɔrɔ jumɛn u t'o dɔn bon ani fana olu nana ni sɛbɛnni de ye ka fɛn dɔ fanga don fɛn dɔ kan o ye jumɛn kana dialecte fanga don kan yɛrɛ kan sa dialecte de kan bolo ye o kɔrɔ kan bolo fara o de dialecte ye waati dɔ la an ka ministre ye ɲɔgɔn cɛ ka taa an ka kan kungo fɔ yɔrɔ la ka taa nin bɛɛ gosi ka bugɔ ɲɔgɔn na ye u tɛ dialecte ale ni langue yɛrɛ faamu yɛrɛ olu nana nin min imposer tan o bɛ kɛ ka bamanankan sɛbɛn sisan misali la bon n'i y'u ɲininka u b'a fɔ ko bamanankan in o ye a damata langue di julakan in o ye a damata langue de mandenko in o ye a damata langue de maninkakan y'a damata langue de k'a sɔrɔ nin bɛɛ langue kelen de a n'a dialecte de don yiri kelen a n'a bolow de don bon n'i ye bamanankan tigɛ o y'a bolo dɔ de ye n'i y'a tigɛ a bɛ sa i bolo ka d'a kan lili t'a la a tɛ se ka feere kɔ n'i y'o turu a damanda k'a fɔ k'e b'o bɔ an ka kanw na i b'i yɛrɛ de kan mais n'i sigira sen kan depuis temps colonial wagati n'i sigira sen kan depuis temps colonial wagati ka d'a kan wagati min tun bɛ k'an dɔ sodongowa u y'a jate minɛ k'an ka kanw cogoya dɔn k'a faamu u kɛlen k'o dɔn sisan adamaden ka kelenya bɛ sɔrɔ i ka kan de kɔnɔ donc sisan walasa ninnu ka bɔ kelenya la sisan k'u dɔ fara fara an bɛ mun de kɛ an k'a ɲini k'u ka kanw bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ tubabu de ye nin initiative ta o y'a sɔrɔ u bɛ yan ka kɔn u nali ɲɛ an tun y'a faamu k'a fɔ ko maninkakan julakan mandenko ale ni bamanankan bɛɛ ye kan kelen pe de ye a bolofara dɔ de ye bamanankan in ye dɔrɔn nka bamanankan in mɔgɔw ka hakɛ to a ma bange a yɛrɛ ye quoi i y'a ye ale ju bɛ kan dɔ de la ale t'a damata langue ye a bɛ faamu wa ayiwa an filɛbagaw tuma de banna yan yɔrɔ la sa k'a sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma bɛ a ja la nka a na kɛ juru ye sa ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ an n'a ɲini karamɔgɔ fɛ a ka kɛ yan nɔ walasa ka nin tɔw dafa sabula nin ye koba de jamanadenw walima mirinti a kan ka min faamuya an bɛ segin ka taa karamɔgɔ fan fɛ k'a fɔ kɔrɔfɔ laban ni folikan laban nin jɛmukan in kɔnɔna na nka k'a ɲin'a fɛ sigili wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka nin tɔ ɲɛfɔ Simplice Kabure ale de bɛ an ka kɛnɛ kan bi aw kana ɲini salatigi kɔrɔfɔ laban min bɛ yen dɔrɔn o de ye hali sisan adamadenw an bɛnbaw tun bɛ sira kɔrɔ min kan parce que an bɔra bɔkolo dɔw de la quoi olu tun ka sani u ye tubabu dabali ban ka arabu dabali ban bi de an kɛra mɔgɔnin ye n'o tɛ olu ye empire du Ghana fondé yan nɔ ni u ka kanw de u mago ma jɔ arabukan na u mago ma jɔ farana u mago ma jɔ diɲɛ kan wɛrɛ la u ye empire du Manden fondé yan nɔ ni u ka kan de ni mandenkan de a bɛ faamu donc o la an ka mɔgɔw yɛrɛ gouvernement yɛrɛ bɛ baara min na bi bi in na k'a fɔ ko accord ko an ka accord pardon an ka paix sinfonya n'o ye jɔ ye jɔ tɛ se ka sabati ni kan kelen fɔ tɛ o mɔgɔ miliyɔn 10 ni kɔ cɛ ma an sera ka mɔgɔ kelen ta ka o layɛlɛ kuluba kan dan dɔ cɛ ma dɔrɔn ka kan kelen ta an ka jɛ dɔrɔn ka an fanga don kan na an ko k'o tɛ kɛ n'i ye boso kan ta ayi o tɛ bɛn nka c'est-à-dire o bɛnbaliya kɔnɔna na an ye kɔgɔji de tigɛ sisan sa ko faransi tiɲɛ na anw ma jɛ ni anw yɛrɛ dama ka kan ka ɲɔgɔn gouverner koyi an bɛ fɛ k'e ka kan de ta sisan k'anw yɛrɛ kofɔ o la sa a bɛ i b'a fɔ n'an ko ko mɔgɔ ma sɔrɔ tiɲɛ na mali bɛɛ min b'anw mara François Hollande ala i ka faransi ka den dɔ la na min bɛ mali gouverner a bɛ fɔ ma dɔ bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn an ka faamu dɔ sɔrɔ dɔrɔn an ka sɔn an yɛrɛ an ka dan an yɛrɛ la hali tubabu sɔnnen don an ka kan ye ka d'a kan an ka kan pourcentage hakɛ min bɛ faransi kan yɛrɛ kɔnɔ hakɛ si t'a la an bɛna se a ma don ni a nata la ayiwa bi ta bɛ jɔ yan nɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ wasolonkaw bɛɛ lajɛlen sabula an tun bɛ tagama la waati jan tɛmɛnen na wasolonkaw fɛ yen nɔ u bɔra k'an kunbɛn kosɛbɛ ka yɔrɔbugulakaw bɛɛ lajɛlen fo ani wasolo arajo wasolo yɛrɛ baarakɛla i n'a fɔ kalakɔ musa ale ni kusa jibril siribe ani wasolonkaw bɛɛ lajɛlen ka aw fo aw ka dunun kunbɛn ko ɲuman na n ko mɔgɔw ka tagama la yen nɔ an b'a fɔ maa min tun b'an ka kɛnɛ kan bi o tun ye Simplice Kabure nka ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ an na kɛ yan nɔ ka se k'a tɔ ɲɛfɔ siritere sirifula ni o ye jakanso sirifula bɛɛ lajɛlen ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ko ka foli kɛ aw ye yɔrɔ janmɔgɔ ale ni yɔrɔ surumɔgɔ k'a fɔ aw ye ko ala ma jɔ sabatira ka wuruki ka baman ka to a ma ala ka tuma wɛrɛ yira an na aw ni jɔ